an ka teli an bɔra k'a ye an balimakɛ n'o ye Adama Jara Ben le cerveau k'a placera sous mandat de dépôt. An ye kuma min mɛn k'u bɛ ka accuser ko atteinte au crédit de l'État. Bon, notion yɛrɛ kɔfɛ fo a ka expliquer ka ɲa. Est-ce qu'il y a faamu atteinte au crédit de l'État an bɛ se k'a bila continue min kɔnɔ. D'ores et déjà an tɛna an da don kiiri la. Kiiri ye baara min kɛ, kiiri bɛ continuer a ka sira kan. On ne commande pas une décision de justice. An m'an da bɔ kiiri ka niveau la. Mais an bɛna min ɲɛfɔ en ce qui concerne sur le plan politique. Et a ka interpellation ye ani k'a placer sous mandat de dépôt. An minnu ye transition dɛmɛbagaw ye an ka tiɲɛ fɔ a y'an lasiran. A y'an jɔrɔ. A ye an lamaloya. Ɲamara sila filɛ nin ye ka vidéo kɛ. I m'a ye kabiri kunun, kabiri ne ye kuma in mɛn ka na bila n ma se ka vidéo kɛ. Est-ce que vous voyez? N ma se ka vidéo kɛ ka sababu kɛ n kamana gannen don, ka sababu kɛ n maloyalen don ka bɔ parce que bi bɛɛ ni ka arrestation ye an jugulamɔgɔ ani minnu bɛ kɛlɛ la olu de bɛ k'a ta ka utiliser an kama. U bɛ ka diɲɛ I ma n'i kun bɔ dɔrɔn i bɛ bɛn ni kunkolo photo ye yen. I ma n'i kun bɔ dɔrɔn u bɛ k'a kɛ nisɔndiya ko ye, u bɛ k'a kɛ diɲɛ ko sugu bɛɛ ye. Est-ce qu'il y a faamu? U bɛ k'a kɛ diɲɛ ko sugu bɛɛ ye. N balima dɔ filɛ n bɛna adresse a ye nin message lamɛn dɛ. A ye nin message lamɛn n ɲɛ bɛ dɔ la k'a fɔ ko nul n'est au-dessus de la loi. Balimaw n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ka nin kuma fɔ bɛɛ nin ka ko la. Balimaw a y'a bila aw kunna walahi n'i ye n'o ka sɔrɔ i ye kɛlɛ kɛ. I bɔra ka bal affronter, ka marifa kisɛ affronter. I tɛ nin kuma fɔ. A y'a lamɛn dɛ. Maintenant le kuma aw ye est-ce qu'il y a faamu? Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛlɛ in yɛrɛ kɛ, I tɛ se k'a fɔ ko Ben ko nul n'est au-dessus de la loi. Balimaw an bɛ contexte min kɔnɔ, contexte ma nɔgɔn bi. N'i y'a ye transition in sera fo yan. Ben n'a ɲɔgɔnna caman, Ben kelen tɛ, Seku Tunkara, mɔgɔw ka ca. Seku Tunkara, Dante, mouvement caman. Olu ka bolo di ɲɔgɔn ma ani M5 RFP o de a to transition in sera nin niveau la ka transition fɔ k'a nɛgɛ don diɲɛ mɔgɔ la. Est-ce qu'il y a faamu? Bon an bɛ ka don moment dɔ kɔnɔ a y'a lamɛn ka ɲa dɛ. Bi tubabuw wililen bɛ ko Mali bɛna bin. Faransi ye reportage dɔ kɛ a y'a lamɛn dɛ. Faransi ye reportage kɛ ko Mali bɛ bin. Est-ce qu'il y a faamu ka bɛn 2024 ma? Diɲɛ don o don u b'a la ko Tombouctou ko blocus bɛ yen, u b'a la ko Gao blocus bɛ yen. Est-ce qu'il y a faamu? An b'o bɛɛ la Mali engagélen bɛ Niger guerre la. Kɛlɛ bɛ kɛ bi wa kɛlɛ tɛ kɛ bi wa Ala kelen de b'a dɔn. An b'o la armée ka kan ka taa nord la. Bɛɛ b'a dɔn nord tagali a mankantan tɛ. N balimaw wagati jamana mago bɛ mun de la? Jamana mago bɛ minnu bɛ transition dɛmɛ a mago b'u ka fara ɲɔgɔn kan. Ni sarasiw ye gɛlɛya sɔrɔ ka wuli ka sarasiw soutenir. Ni autorité ye gɛlɛya sɔrɔ ka wuli ka autorité soutenir. Ni CEDEAO ye embargo bin u ka wuli ka u jɔ k'a yira CEDEAO la ko embargo min binna ko peuple malien bɛ yan k'an pɛrɛlen don hali n'an bɛ bu de dun an pɛrɛlen don. Bon mɔgɔ minnu kan k'o soutien organiser balimaw n'olu jɔr'o kari la n'olu dɔw taara kaso la balimaw ni wagati min na État mago bɛ soutien na. Balimaw ni État tora k'a kɔsi est-ce que a bɛna jama dafalen sɔrɔ a kɔ? Est-ce que a bɛna a ka soutien bɛɛ ye a kɔ? O de ye problème ye. Balimaw ma hakili jigin dɔrɔn Agilog Amadou Toumani Touré u y'an ka sarasi joli kan tigɛ Agilog a ka ca plus de 100 et quelques militaires ye. O 100 et quelques militaires n'i y'a ta k'a lajɛ Agilog ni ATT kun ye soutien populaire kun bénéficier n'o k'a sɔrɔ anw ɲɔgɔnnaw kun bɛ yen Ben le cerveau ɲɔgɔnnaw kun bɛ yen ka wuli k'a fɔ jamanadenw ye u bɛ ka janfa de siri ATT kama Mali kun tɛ bi 2012. Bon balimaw Ala kama a y'a da dɔrɔn analyse n bɛ ka analyse min kɛ terre à terre a y'a ta dɔrɔn a k'a lajɛ minnu b'a fɔ ko nul n'est au-dessus de la loi Ala k'an kisi sisan CEDEAO ka guerre engagé Niger kama Mali ka t'u dɛmɛ n'an taara guerre la bɛɛ b'a dɔn sarasiw bɛ se ka sa cɛw bɛ se ka sa. Ala k'an kisi ni perte en vie humaine nana balimaw fo population de ka bɔ k'a fɔ parents ye minnu denw sara est-ce qu'il y a faamu
u ka tani ala u ka limaniya kun u dusukuna faso ko do fo peuple de ka bɔ ka soutien kɛ sinon période la i b'a ye k'a fɔ autorité bɛ fragiliser ala mɛ ka taa nord reconquête min na sayaw bɛ se ka kɛ n'o kɛra population de kan ka bɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu sara sebi su de do mɔgɔ minnu nin tora la ka kuma pour que a ko bɛ k'u parents fɛ aw ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na à tout moment u bɛ se ka embargo bin an kan ni embargo bin an kan mɔgɔ minnu bɛ wuli ka fanga fɔ ka nɛgɛ don mɔgɔw la maliyɛnw ka résister ka kɔngɔ ni minɔgɔ muɲu n'olu leaderw tora ka interpeller n balimaw n'a ka sera est ce que i bɛna bɛɛ ye o de ye problème ye est ce que i bɛna bɛɛ jɔlen ye o de la i b'a dɔn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i ka wulujugu faga est ce que i y'a faamu ko dɔ ta b'i kin n'i ka wulujugu faga dɔ ta b'i kin mun na i b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen balimaw n'u filila i bɛ u bɛ se ka corriger cogo wɛrɛ la u bɛ se ka recadrer mais imaginez n'u ka fili n'a taara kɛ kasoladon ye balimaw n'u bɔra k'u ka tila ka transition soutenir ni o dusu kelen ni o ŋaniya kelen a y'a da u ɲɛkɔrɔ dɔrɔn a k'a lajɛ balimaw transition ka soutien ma kan ka diviser ni wagati kɛlɛ in ma ban kɛlɛ in ka jan kɛlɛ in ka jan ko ma ban est ce que i y'a faamu ko in ma ban mais ni an yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ bi hali ma misali surun d'aw ma n balimaw an kana taa yɔrɔ jan dɔrɔn ni n'o k'a sɔrɔ minnu bɛ ka ne lamɛn dɛ ni tiɲɛtigiw b'u la est ce que i y'a faamu a tɔgɔ hali sisan an bɛ kurantigɛ période kɔnɔna la balimaw anw bɛ k'a fɔ bɛɛ ye an ka muɲu kurantigɛ a bɛ tɛmɛ wagati ni kunkurunin don n balimaw mais ne kelen da dɔrɔn tɛ se k'a kɛ o Segu Tunkara kelen da tɛ se k'a kɛ Dante kelen da tɛ se k'a kɛ an bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan de bon bɛɛ nin ye mɔgɔ ye mɔgɔ min jɔda ka bon o la kojugu sinon n balimaw imagine n'anw tora ka saliya anw ka to ka décourager balimaw hali ka da kurantigɛba min bɛ ka kɛ n balimaw a kuma ka ca dɛ est ce que i y'a faamu n balimaw yɔrɔ zone dɔw bɛ yen mɔgɔw diminen don anw bɛ bɔ ka kuma population fɛ ka population hakili sigi i n'a fɔ centre yanfanw na i n'a fɔ est ce que i y'a faamu kɔrɔnfɛ yanfanw na tubabuw bɛ ka nkalon sugu bɛɛ n ko ti dɔwɛrɛ ye n ko bi transition a mago bɛ a ka soutien bɛɛ la bɛɛ ni le cerveau a n'a ɲɔgɔnna caman parce que fɛn dɔ de bɛ yen u kana sɔn an ka fragiliser u kana sɔn an ka yɛrɛ saliya soutien na parce que n'an saliyara soutien na a man ɲi a man ɲi n bɔra n bɛ ka n da don a la n ko risque jumɛn bɛ yen le Mali est sur le point de s'engager avec le Niger an bɛɛ y'a soutenir wa a man ka autorité kɔ bon au cas où la guerre arrivait ni guerre kɛra sisan yɔrɔ ni saya ni guerre kɛra forcément il y aura des pertes en vies humaines o pertes en vies humaines jɔn bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ pour que population k'o supporter a kana a ka kun dusukun ni hakiliw fɛ n balimaw o de ye transition dɛmɛbagaw ye bɛɛ ni le cerveau kelen tɛ a b'a la groupe baden b'a la transition soutien o Segu Tunkara ka se Bugu Mabel Gandi ninnu a ka ca n tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ u bɛɛ bɛ a la bon fɛɛrɛ de bɛ kɛ olu kana décourager mais ni olu salayara n'u salayara a man ɲi dɛ a man ɲi ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ vidéo information baden kɛra bi ani kunu nouvelle dumanw don mais i yɛrɛ t'a dɔn i b'a ta cogo jumɛn na bɛɛ le cerveau kabini kunu an bɛ observer la n balimaw mɔgɔ minnu bɛ ka nisɔndiya a la a b'a dɔn opposition mɔgɔw en même temps an balima panafricanistes ne bɛ n yɛrɛ ɲininka olu bɛna mun de fɔ an balima panafricanistes bɛna mun de fɔ bon minnu bɛ ka wuli nul n'est au-dessus de la loi nul n'est au-dessus de la loi o ye tiɲɛ nul n'est au-dessus de la loi mais la stabilité de l'état état ka stabilité bi an bɛ yɔrɔ min na o de ka kan ka makaran nous sommes à deux doigts ni CEDEAO bɛ kari ɲɔgɔn na est ce que vous voyez n'an ni CEDEAO karila ɲɔgɔn na état mago bɛ jamana minnu bɛ a to minnu b'a permettre population bɛ résister population bɛ kɔngɔ muɲu population bɛ est ce que i y'a faamu population bɛ minɔgɔ muɲu population bɛ minɔgɔ muɲu donc olu tigilamɔgɔw ni hakili ma t'olu la n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye bi n balima aw t'a dɔn an bɛ vie cogo min na a t'a dɔn an bɛ vie cogo min na a y'a ɲini a ka bɛn le cerveau anw an bɛ vie cogo min na ala kelen de b'a dɔn n balima anw tɛ se ka taa an sagona yɔrɔ la anw tɛ se ka voyager cogo sugu dɔ la bi
mɔgɔw n'aw mana bɛn dugutaga siraw kan u bɛ jɔrɔ de k'u bɛ siran an jugulamɔgɔw u kana anw minɛ parce que n'u y'an minɛ u bɛ fanga tɔgɔ tiɲɛ n balimaw ala k'an kisi ni ko ye ni fanga sɔrɔ balimaw anw bɛɛ bɛ Mali bila de est ce que y'a faamu ni ko ye ni fanga sɔrɔ anw bɛ Mali bila de tellement que an tɔgɔ affichera fanga in na k'an tɔgɔ tiɲɛ fanga in na balimaw bi anw ka carrière parti caman tiɲɛna bi Ben le cerveau tɛ se ka don Faransi Neamara tɛ se ka don Faransi Segu Tunkara Dante ana Buma bɛɛ la a n'a ɲɔgɔnna caman u tɛ se ka don Faransi Tayiriba ninnu Gil Lajo ninnu si tɛ se ka don Faransi u tɛ se ka don Europe u tɛ se ka taa Amérique wala kanci ninnu tɛ se ka se Côte d'Ivoire n balimaw ani Ivoiriyɛnw ka mankan n'anw fɛn fɛn sen yera Côte d'Ivoire ka Alassane to yen a bɛɛ n'Ala ni kira cɛ u b'an bɛɛ datugu est-ce que y'a faamu donc o de b'a yira k'a fɔ an bɛ niveau min na an mago bɛ n balimaw n'anw fari fagara sisan ala k'an kisi an jugulamɔgɔw bi kurantigɛ bɛ ka maliyɛn caman degun mais an ko hali n'an m'an ka mobili de jɔ ka tagama an sen na hali n'an bɛ nɔgɔso de boli an bɛ transition soutenir an tɛna wuli an tɛna sɔn mɔgɔ n'an se b'a la an tɛ sɔn ka wuli fanga kama ko parce que ko kurantigɛ dan b'a yɛrɛ parce que an engagé bɛ guerre la n balimaw ni nin tora ka kɛ balimaw ni peuple ko k'a bɛ wuli est ce que anw bɛna galabu sɔrɔ k'a fɔ ko peuple a ye sabali a ye aw muɲu balimaw bi tubabuw bɛ ka Mali diɲɛ don o don u bɛ lakaw ta galon de tigɛra ko Mali bɛna bi blocus bɛ Tombouctou blocus bɛ nin yɔrɔ la si tɛ tiɲɛ mais n balimaw diɲɛ don o don anw de kan ka bɔ ka o kuma fɔ ka maliyɛnw hakili sigi mais ko bɛ ko la n'o ye anw sɔrɔ n balimaw a yɛrɛ k'a lajɛ sa anw ni galabu jumɛn bɛna an sigi aw ɲɛ anw ni galabu jumɛn bɛna se ka an sigi aw ɲɛ k'an bɛ kuma k'an bɛ aw la motiver ni CEDEAO ko k'a bɛ embargo bi an kan n balimaw nin contexte la ne bɛ aw ɲininka est ce que anw bɛ se k'a fɔ k'an bɛ jama labɔ anw bɛ jama labɔ cogo jumɛn na pour que jama ka bɔ jama b'i yɛrɛ ye leader dɔw de kɔnɔna la jama b'i yɛrɛ ye leader dɔw de kɔnɔna la est ce que y'a faamu n'o leaderw n'olu faralen ti ɲɔgɔn kan a da aw ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn a k'a lajɛ minnu bɛ k'a fɔ nul n'est au-dessus de la loi mais est ce que a caman bɛ yen n bɛ aw ɲininka caman b'a fɔ est ce que a caman a y'a lajɛ i b'a sɔrɔ a caman ye opposition mɔgɔw de ye parce que sariya ta anw t'an da don sariya ka baara sariya ka continuer a ka baara la an t'an da don sariya la mais an m'an da don situation politique de la est ce que i y'a faamu ni mɔgɔ dɔw minɛla a bɛ se ka conséquence politique jumɛn fɔ jumɛn a bɛ se k'a lase jamana ma est ce que i y'a faamu bi n'i y'a ta k'a lajɛ anw kan ka kɛ anw bɛɛ kan ka taa bi Niger ka taa Niger dɛmɛ kabiri wagati jan an bɛ k'a fɔ État fɛɛrɛ kɛ moyen bila an ka disposition na ani Niger mɔgɔ an n'u ka don ɲɔgɔn na an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ kɛ est ce que i y'a faamu ne delila k'a fɔ est ce que i y'a faamu ne delila k'a fɔ hali dɔw filɛ i m'a ye ko il a trahi la révolution balimaw wallahi n'a tilala n'a donna ninnu caman ka profil la a b'a ye k'a fɔ a caman ye opposition mɔgɔ de ye est ce que i y'a faamu bɛɛ n'i ye kuma o kuma fɔ trahison kisɛ kelen tɛ a la i tɛ se ka kɛ faso fɛ ka bɛɛ nin bɔ bilahi i tɛ se ka kɛ faso fɛ ka bɛɛ nin bɔ cɛ nin de di a ye marifa kisɛ bilenman n'aw hakili b'a la ORTM na u ye bɛɛ nin minɛ k'u sen da a disi kan k'a bugɔ u sen da a disi kan hali sini a photo bɛ yen cɛ n balimaw mɔgɔ mɔgɔ n'o k'a sɔrɔ i ye bilenman kɛ M5 la e marifa kisɛ affronter ka balle affronter i t'i jɔ cogo si la est ce que y'a fɔ ko bɛɛ n'a trahi ou bien ko fɛn balimaw an bɛ fanga dɛmɛ mais an bɛ tiɲɛ fɔ fanga ye an bɛ fanga conseiller balimaw anw ma nata fanga in na anw bɛ bɛ ka gɛn wagati min na an kun t'a dɔn ko ninnu bɛ na est ce que y'a faamu anw t'a dɔn ko ninnu bɛ na anw t'a dɔn ko ninnu bɛ na walahi donc n'a ma ye u nana an nisɔndiyalen don u bɛ ka baara min kɛ o mais ni fili bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ filiw fɔ dɛ fili dɔ ye par exemple ne filɛ 35% kɛra sanu na ne ko n ko ma jɛn n'a ye o bi anw bɛ Mali kura min kɔ 35% sanu na a tɛ se k'an ka affaire kɛ an bɛ kɛlɛkɛminɛn hakɛ min kɔ a tɛ se ka a to an ka se k'o sɔrɔ an ka salaire ka se ka multiplier par 2 par 3 anw bɛ fɛ ka kɛ Qatar ni Dubaï ye ne ka faamu na 35% ka dɔgɔ o la 50% ne y'a fɔ bi la ko tɛ ka na bila bi la wa n ye n ka proposition kɛ fɛnɛ n ko i ta k'a lajɛ ka 70% ɲini ou bien ka taxe ba yɛlɛ pour que impôt pour que société dɔw bɛ se ka nationaliser cogo min na
on me critique, on propose normalement. Ni critique, ça dit ce qui fait mal. Et s'il y a vraiment, il m'a critiqué, il va y avoir transition terrain, opposition, moi de me quoi, va d'abord quand une transition là, on a pas. Moi, me boré, il a trahi la lutte, aïta chamalai, voilà ou chama, ou va faire un infangable, on a. Mais wa qu'il l'a mené à faire attaquer tout le monde, n'a pas attaqué. Ne pas déléguer quelle fois, mais c'est une affaire à une la main. Ni fangay ne a conseillé qu'à descendre à 5 ans. Balmo on était comme du faut fangay mané. Ni fangay mané la main ne a conseillé qu'à 5 ans qu'à descendre. Balmo on était dehors à guerre ne ben dame ne di. On tisse dehors là on se ben là. Men dame ne wa malibi ndale mala malibi se ka joka srone amara ka te. Ne se mi maliko la nya ke metanga doctorat ni metanga thèse ni don chama ne o de fo. Faut ka dugolo melege nyam yene ka transition soutenir. Nya flatter na yekone ben transition kele o tese ka yan bien wuli je. Donc on est cadre kono. Na mena conseil là. Ameka conseil di ni soma ge problème da la. Eh amato nga fanga gérer iba soro. Ameka la yini minge abseka ke fere wera bu bolo. Kele te ko nye quoi. Mais amassé au niveau là tant que l'espoir est permis. Et si y a un bon mot, on a fait un redoublement à on a. Je n'ai pas eu au John de là. N'ai pas eu au John de là. Billahi, n'ai pas eu au John de là. Il m'a dit qu'il faut respecter les procédures judiciaires. Mais j'ai une procédure judiciaire pour faire. Moi, ben fois, elle t'a l'air drôle. Elle doit profiler qu'on a qu'à l'air. Parce que ben menelé m'oranger. On va faire que du coup d'homme là. N'daro ne a fait. Ben menelé m'oranger. On va faire que ni ben me. Et si y a fait fin se ka fanga sur mais ni ben menela. On va faire que transition yɛrɛ dama karla ɲɔgɔn na u sago ye quoi. Donc u yɛrɛ bɛ fɛ sisan a ka kɛ gazifili ni fɛn mais o tɛ n'o ye quoi. Wallahi o t'o ye anw ye faamuya kɛ est-ce que y'a faamu. Anw ye faamuya kɛ mais ne bɛ ka conséquence min fɔ an bɛ contexte min na nin wagati. Gɛlɛya bɛ yan. Mɔgɔ dɔw de bɛ bɔ k'a fɔ population a y'aw muɲu sɔnni nɔgɔya bɛ nalen balimaw n'olu mɔgɔw de tora ka difficulté sɔrɔ a ma nɔgɔn est-ce que y'a faamu balimaw kabini fanga in daminɛ la transition soutien de bɛ ka problème sɔrɔ tuma caman est-ce que y'a faamu k'a daminɛ Amara Bacili ka se ne ma ka se Segu Tunkara ma Segu Tunkara fana nana n'a hakili b'a la wagati a nana k'a bɛna armée de soutenir opération Espoir tous Fama yaya a labanna cogo min na maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama. Donc, est-ce qu'il y a un Taïrouba façon comme Taïrouba interpellé la chien de est-ce qu'il y a un parce que fangare autorité au gars de femme ambe révolution de qu'on a révolution en démocratie tikele tant te dit vraiment est-ce qu'il y a un révolution en démocratie tikele on maintenant n'y a eu les problèmes dont on m'a exposé donc chamana akli bala est-ce qu'il y a il m'a un certain Ismaël Maya il m'a dit que c'est un traître ko ben est traité ka so tiente ay ta lay wallahi mo ko cité ni vo ay ben est traîtrice du mengue ben est traîtrice du mengue et si afam ama traîtrice ko ike donc ou be faire ko ba ni autorité de blanc yona surtout a jatemne ni ko njale me mo jumene ay ta page lay droman a be fanga koro ka mo ka pagité ay ta page là a ben fanga koro ka moko ka page a famba jale me ore opposition koro a ben disons opposition munu mega opposition et transition a ben olu ka page de ala kama eta là a famba be ore yae donc balmo il me conseil dit et si ya famu il me conseil dit fanga ma il be solution proposer ay ni ben nga fin ta la ay conseil dit a klala est solution proposée et ali il veut doyer kata kako Iran mais bi Mali te ka coopération yini avec l'Iran bi Iran ga drone shahidou te andeme wa nani Iran ga collaboration continuera en nafa be ankan ou ya nafa tanka bi le Mali a plus que besoin du soutien de l'Iran to babu be ka fembeke ka Russie affaibli Russie kelen dron tise ka nga sécurité garantie bila côté ne follow de ni fo il faut qu'on ait un partenariat avec l'Iran est-ce qu'il y a ou bien faire beke ka Russie déstabiliser Ukraine pour qu'il y ait un Sahel Sahel là donc il faut que est-ce qu'il y a et à toi
est-ce qu'il y a vraiment il faut que en sera niveau de ma un partenariat un partenariat est-ce qu'il y a vraiment donc au partenariat Iran se ka ko la Turquie se ka ko la même la Corée du Nord ali Corée du Nord est-ce qu'il y a vraiment en même temps on me yoro do fo imaye ali dofle ko qui vous a forcé qui vous a forcé de faire le guerre de la transition ayemba on me comment me faut transition ma armée va monter en puissance tellement qu'il y avait deux son tu qu'on ayeta ko qui vous a forcé nyete ko koin o de la fanga kan la main ngani vidéo a tu mo imaye commentaire fait ni a analyser droit ibu tigila mo ngani ay qui vous a forcé pour que ou beka en fait en beka sama ka bostan ko ina ben problème sur en sama ka boala mais en transition soutenir fan de celle na kangarda madora fole neta na un conseil de na maman nete ko ingela est-ce qu'il y a fumu ni mena conseil de la na maman meta nga thèse ka doctorat ke on be ka comment en sara on va demander en autorité ko jega barake en considérer l'inter est-ce qu'il y a fumu donc il va y a fort il m'a dobi ka no to aussi tu seras dans les filets si tu ne fais pas attention yete au beka kuma la edro to si tu seras cette a beka kuma la edro abado ni mo cheo chebe transition fait na tige commentaire kelenge wallahi ne ba don est-ce qu'il y a comme aga commentaire kelendro ne ba don est-ce que vous voyez nous keleu ne be anene nous keleu ne be est-ce qu'il y a comme andoya dien neninte fanente banente kuma minda wa transition na dobi ka yete amogo la quand tu vas rejoindre Ben au MCA, problème faut être à la billahi à Beka Kanema. À Beka Kanema. À Beka Ansigi. Ça veut dire que tu n'as pas conviction dans les quoi. Tu n'as pas conviction dans. Parce que vous voyez. Tu n'as pas conviction dans. Donc, en autorité, on a mis nous fait drôle. Car, allez, vraiment, en train de voir là, on décourager les nous. Et décourager les. Vraiment parce que ni duga yi mo shuka fo bo an shuka donc voilà les solutions à sur na mais kelen won be est-ce que vous voyez abeka bla au kuna o be mingo an se mo transition soutenir l'antenne à quoi parce que on met armée ka monter en puissance mi fort avec chama abu sonju parce que aga fo sa ko attaque kera ni yoro la attaque kera bayangara attaque kera ni iba o kadi do de o ba fo ko ni attaque mana ti adron ko population mena wuli sarasu kama maintenant nana kana kuma population mais au contraire au lieu que population a wuli sarasu kama population to be ke sarasu fere o to dana mi be population ne sarasu tere transition sigile moreka donc ou be faire ka on be casser quoi donc intention o de est-ce que vous voyez imolu de commentaire ou là quoi sinon balmo mo te min ti se ka interpeller mo de fo ka bringa vidéo damne mo sharia entenda do la kiri yoro entenda do la quoi kiri de ba do ya mena komina mais on be analyse politique de que est-ce que vous voyez donc anga do ke quoi anga do ke ala ka pen mambo sinon nden do la balmo ni ngo ma décourager quand même ti ya fam décourager là donc il ne peut même faire qu'à Daouklo à Palmaké et si à femme alors il m'a donné tout ni quoi mara que vous serez arrêté avec ce que tu m'as problème faut être là balma on est en arrestation chien faut mais faut que Douklo me les transition wallahi billah me tient fort et si à femme donc vraiment Beka Beki Aklis Beki Tigisi ya comme mo a la dro mo kele on commentaire là est-ce que vous voyez abe ay duka profil kan est-ce qu'il y a comme il va opposition mo de ka fin kaka donc Beki Aklis transition jusqu'à preuve du contraire en beau soutenir en bas donc ngera fin doye mais je sais que solution me sera là. Salam alaikum.